kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san TFR Rasul ka Ambade te duma kanubaw ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e TFR Rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga TFR Rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana TFR Rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko TFR Rasul benefunji lama walima TFR Rasul nyamakulama walima a Jasmine no mandiye simple o fana be yino TFR Rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nwan zora konona na anga na nwan nege ni ko te duma bibina iba fo ko TFR Rasul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko Rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla Jasmine na ana simple TFR Rasul a jazene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe TFR Rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali mai bande gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fɛn fɛn fɔ TFR Rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san TFR Rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebare Bangetaba secteur 3 kono Hôtel Lafia nani dususumaye kafara kilianka Lafia kan Hôtel Lafia nyema angunana kukura ay danfara don Hôtel Lafia ni hôtel tow ni ñogonce ka bolo moana bo dakabana palo kata se dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia kan ka ta fe ka men Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi 24/24 jiko oteke ma negelayi o munu bi Mali kono Mali koka Afrique Europe ki bi fe kana moti ki kamara ganendo courant ko la jignoro ko la isefa biribiri ika Hôtel Lafia Magen samuru dakabanaw ani adlan dakabanaw kata se vantlo Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemogo ya ko fenfen ajora joro la ka nisoja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono ako ka aw bela jele la dunia silame munu me Mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kunafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn Falaye min ye girife ye a ye kan minɛ mais an b'an fasa ja dɔɔni ni mɔgɔw sera ka min faamuya o n'o faamuya bi ye kari ye tubabukalo n'o ye janvier ale tile 26 ye bi ye san 2024 san 2025 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Falaye nin waati in na an bɛ ka fɛn dɔ jateminɛ an ka jamana yɛrɛ kibaruyaw ni ko dicogo ni bɔlɔlɔ sanfɛlaw la a bɛ n'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ dama dɔrɔn de bɛ kuma na n'i ye laseliw ta n'i ye kow kɛcogow ta n'i ye bɔlɔlɔsira fan o fan lajɛ minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan o a jama fanba bɛɛ lajɛlen ye maliyɛnw yɛrɛ de ye e ko nin ka ɲi nin ko nin man ɲi est ce que nɛni kan ka ye o la anw bolo nɛni man ka ye o la mɔgɔw bɛ se k'u hakilinaw fɔ mɔgɔw bɛ se ka fɛnw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka kɛ kuntilenna ko ani ko faamuya cogo ka kɛ n'i ka waati ye nka min kɔni y'a la dabaliba yɔrɔ ye kosɛbɛ Falaye a caman na an maliyɛn dama de bɛ ka nin bɛɛ fɔ bi n'i ye jateminɛ fana kɛ nin waati laban in na bɔli ka ɲɛsin jamanakuntigi ma o fana bɛ ka caya nin waati laban in na n'i ye bɔlɔlɔ sira ta k'a lajɛ kibaruya minnu bɛ di ani kibaruya minnu bɛ fɔ i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ yen bɔyɔrɔ ko a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko k'a ta sun yɛrɛ kɔrɔ ko o ka ca o degun b'a caman na nka nin bɛɛ la premier ministre ko ale bɛna na kɛnɛ sigi kɛnɛ min na min ye gouvernement ye ale bɛna na kunnafoni di don ba la Falaye kunnafoni di yɛrɛ tɛ sabula olu tɛ kunnafoni dili baara kɛ olu bɛ majamuni de kɛ n'o ye communication ye k'a fɔ k'a manja o baara in Falaye o de ka misɛn ni diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye parce que ale fɔcogo n'a kɛcogo de baara ka ca gouvernement mɔgɔw fɛ ka caya nka tuma caman i b'a ye k'a fɔ majɛ bɛ ye o de la sabula min ye fɔtaw ni kɛwalew ye olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ka dɔgɔ kosɛbɛ wa mɔgɔw mago bɛ mun na ka se k'u bɔ dibiw ni degun kɔnɔna na o sɔrɔ man di communication bankun kan kosɛbɛ parce que n'i y'olu ye ka fɛn o fɛn fɔ i b'a sɔrɔ kuma caman maaw y'o caman mɔgɔw b'o caman kalama ka taa maa minnu bɛ bɔ a kalama u bɛ fɛ ka ta da garantilen da o y'olu ka kumaw ye n'o tɛ waati min na mɔgɔw mago bɛ kunnafoni teliman sɔrɔli la e ko anw yɛrɛ dɔrɔn ka jamana o ye yan jamana caman bɛ yen o sɔrɔ man di dɛ Falaye kunnafoni di kɛra kɔlɔlɔ ye maaw bolo ka sababuya kɛ cybercriminalité ale sigira sen kan a sigili sen kan ni sisan cɛ maa fɔlɔ min yɛrɛ y'a baaraw kɛ an ka jamana kɔnɔ n'o y'a kiiritigɛ baara ye o ye procureur Ture ye
sigida naani na a kun taara ka kalifa ale la yani a yɛrɛ jaba la kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi sen kan k'o di adama ma o fana bɛ san kelen ni dɔɔnin na nin waati in na baarakɛyɔrɔ in a kuma ka ca baarakɛyɔrɔ in a laɲini ka ca baarakɛyɔrɔ in ɲɛmaaw kiiritigɛla minnu b'a kɔnɔ olu ko k'u bɛ fasodenw ka ci de la bɛɛ ni kelenya basigi ni maa bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ka dafa olu b'o baara de la a baara ma nɔgɔn fala ye sabula n'a t'i kun kan don min i t'a dɔn ko kojugu don kiiritigɛ yɛrɛ ma nɔgɔn kuma tɛ mɔgɔw tɔgɔla kibaruyaw ani fɛn minnu bɛ yen n'u bɛna ni futinɛ ye n'a fɔra k'e ka kɛ o kiiritigɛla ye salon ko dɔgɔkun min sigira kiiritigɛlaw ka ko sababuya la adama bɔra ka ɲɛfɔli kɛ kuma kan nabilalen don cogo di mɔgɔ bɛ se ka mun ni mun fɔ salon ko a ye baro sigi min kɛ maison de la presse la an bɛ hakilinajigi kɛ n'o ye jamana in kɔnɔ ne kɔni t'a sariya sen dɔn min b'a fɔ ko mɔgɔ t'a hakilina fɔ ne t'a dɔn ne fana ma mɔgɔ deli ka mɔgɔ nɔ minɛ fɔlɔ ko dɔ y'a hakilina fɔ ayi hakilina fɔ tɛ problème ye mais i ye hakilina fɔ cogo di kuma in bakuruba ye nin de ye ou bien hakilina in fɔtɔ est ce que e bɛ ka fɛn min fɔ a dalu b'i bolo wa kuma in problème ye nin de ye mais fasoko la na faso taabolo man ɲi ou bien ni fɛn dɔ bɛ faso kɔnɔ n'o man di e ye mais ni fo n'a sɔrɔ i tɛ fasoden ye i jamaralen don k'o fɔ nin fɛn in kɛcogo kɔni man di ne ye ni nin kun kɛra nin kɛcogo in na a tun bɛ ɲɛ o cogo la n'i y'a dan ne ma ne bɛ nin fɛn in kɛ nin kɛcogo la mais est ce que i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ est ce que i ye mɔgɔ nɛni est ce que i ye mɔgɔ dɔgɔya mais ne kan t'o kuma fɔli la ka fɛn fɔ min bɛ lagosi min bɛ mankutu tiɲɛ min bɛ dɔgɔyalima ta ka di n b'o de fɔ n ko c'est à dire que f'an ka faamu ka fɔ la chose publique la a ka bon ka tɛmɛ c'est à dire f'an k'o yɔrɔ in de faamu k'a fɔ faso fana ye hakilina fɔ in kɔrɔ tɛ k'e e ni faso bɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma quoi e bɛ k'i hakili fɔ fɛn min na o fɛn in ka bon ni e ye donc n ye mɔgɔkɔrɔba bonya ko min fɔ hali n'i bɛ hakilina fɔ mɔgɔkɔrɔba ye mɔgɔ b'a ma ko hakilima bɛ tɛgɛ da sɛ ɲɛ kan ka sɔrɔ a ma bolo sɔn a ɲɛ la hakilina bɛ fɔ ka sɔrɔ a ma fɔ ni gɛlɛya ye o a bɛ fɔ ka sɔrɔ a ma fɔ ni n b'a fɔ cogo di lahalaya ye c'est à dire hali o lahalaya ninnu t'anw ka tabiyaw ye kafalenya pɛrɛn-pɛrɛn jamana ladamu sugu min kɔni b'an ka tabiya ɲumanw na yan nɔ o t'o dɔ ye quoi n'i y'a jateminɛ mɔgɔ bɛ nin fɛn fɛn fɔ hakilina fɔ daminɛna bi yan kabi kurukan fɔ a bɛ fɔ an ka du si tɛ yen bi ko hakilina tɛ fɔ min kɔnɔna la o a fɔ yɔrɔ n'a fɔcogo n'a fɔ kuma de bɛ bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ ɲininka i hakilina la i b'a sɔrɔ ni n b'a fɔ cogo di i ni muso dɔ aw fila ni aw b'a ka baro kɛ i b'a sɔrɔ ba b'a den baro sen fɛ ka denmuso ɲininka a hakilina la fa b'a den donc hakilina fɔ ye an ka tabiya de ye ni ko fana bɛ yen k'a bɛ du kɔnɔna la minnu da kan ka don a kuma la minnu da kan ka don a kuma la olu bɛ wele ka sigi wa hali olu fana ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ c'est à dire ko fana tɛ se ka kɛ ko ɲɛmɔgɔ t'a la ɲɛmɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ n dɔgɔ e ka hakilina ye jumɛn ye o b'a fɔ ayi n kɔrɔ ne tɛ se ka fɛn fɔ k'a sɔrɔ e bɛ ainsi de suite bɛɛ hakilina bɛ sɔrɔ ko in bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye bɛɛ fana y'i hakilina fɔ mais ne hakilina tɛ se ka fɔ k'a sɔrɔ ma mɔgɔ nɛni ma mɔgɔ buruja ma c'est ça le gros du souci donc pour dire que tout ce qui n'est pas interdit est permis. ayiwa nin ye procureur cybercriminalité ale ka laseli ye an bɛ ko min kɔnɔ waati in na salon a y'a da don o fana na fala ye an k'o fana lamɛn. i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw n'o de fɔ n ko diinɛmɔgɔw b'o fɔ an ye ko fasokanu ye limaniya dɔ ye an dɔw ka limaniya dɔgɔyara sisan fo an bɛ bila an faso la an m'an faso de buruja an m'an faso de c'est à dire i b'a fɔ ko mɔgɔw ka kuma don ko ni mori min ko ɲinan tɛ ja k'a tɛ fɔ a n'a ka walankolon kɔ quoi mais c'est vrai faso e bɛ faso in kɔnɔna de la ni e ye fɛn fɔ faso in mana ci a bɛ ci k'i to a kɔnɔ n'i ma k'a kɔnɔ i fa bɛ k'a kɔnɔ i ba bɛ k'a kɔnɔ i balima dɔ kɔni bɛ k'a kɔnɔna la mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ o tɛ diya i ye mais o tigi bɛ taa faso in bɛ to yen quoi donc n'an k'an bɛ fɛn kɛ fɛn min bɛ se ka faso cun o tigilamɔgɔ bonyaɲɛni ou bien o sinaya nɔfɛ fo mɔgɔw k'a faamu n b'o fɛnɛ kuma in fɔ procureur tɛ état ta ye moi je suis pour la société avec toutes ses composantes n t'a dɔn n bɛna nin ɲɛfɔ bamanankan na ka ɲɛ mais je suppose que mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ a la donc o kɔnɔna la fɛn o fɛn de bɛ se ka na ni c'est à dire basigibaliya ani n bɛna fɔ cogo di mankutu tiɲɛw ni dansago walew ye bɔlɔlɔsira sanfɛ an tɛ se ka an sigi k'o lajɛ o ka kɛ o yɔrɔ in na n bɛ welewelemada de bila
fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin baara in tɛ ne kelen ka baara tɛ Paul kelen ka baara tɛ même presse kelen ka baara tɛ fasoden bɛɛ maliyɛn bɛɛ de ka baara don parce que a dabakun ye an bɛɛ de ka se ka c'est à dire que ayiwa an bɛ to kiiriko sira fɛ hali bi salo novembre kalo tile 21 jateminɛli dɔ tun kɛra vérificateur général fɛ ka kɛ ni AGFO mɔgɔw ka musakako ye o jateminɛni sɛbɛn ale taara a yɛrɛ sɔrɔ min ye cour suprême na cour suprême maaw olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la bataki kan nka yan'o cɛ sa jamana ɲɛmaaw olu y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye AGFO kɔnɔna na ye directeur ye a n'a ka danga u y'olu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la maa min kɔni ye directeur ye ale kɔni tun ka baaraw banna pewu ale yɛrɛ kun ka jɔyɔrɔ min kun dira a ma o jɔyɔrɔ kun baaraw banna nka danga a n'ale u y'u fila bɛɛ lajɛlen wuli ko sabula vérificateur ka sɛbɛn min bɔra miliyari caman sefa o tununa waleya in senfɛ ka sababuya kɛ min ye baara kɛcogo o ma ɲɛ u bolo nafolo ko ta sira fɛ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye Balobo Sise ni ale yɛrɛ tun bɛ AGFO in kɔnɔna na ale tun bɛ sugukow kunna ɲɛmaaya taara ka di ale ma yanni directeur kura ani dangan kura u ka sigi AGFO wari in bɛ tali kɛ vérificateur ka laɲini na laɲini min y'a yira k'a fɔ ko AGFO yɛrɛ kɔnɔna na sa dunko juguya ni yuruguyurugu a darawuli bonyana ye kosɛbɛ sɛbɛn kɔni bɛ cour suprême ale kɔnɔna na nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen n'o banna tuma min maaw na wele k'u ɲininka ye kelen kelen yaasa bɛɛ lajɛlen ka i ta ni bila dɔn AGFO ko la carte biométrique bibi na an bɛ se k'a fɔ Bamakɔ fan 14 polisiso fɛn fɛn bɛ yen a bɛ ka dilan o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye sefa wari 1000 o ye maa minnu b'a fɛ k'a dilan k'a sɔrɔ minnu b'a fɛ k'a sɔrɔ teliyala o ye 2200 ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ta ye 1600 ye Bamakɔ kɔnɔna na a bɛ fan bɛɛ cogo min na polisisow la Kalabankɔrɔ o fana polisiso a b'o fana kɔnɔna na ka taa se Katikaw fɛ yen ma Kulukoro Segu ani marabolo tɔw olu baaraw bɛ sen na yaasa don nataw la fana olu fana ka se k'u ka polisiso olu bɛ se cogo min na k'u ka biométrique dilanyɔrɔ sɔrɔ cogo min biométrique ale nafa ka bon bi sabula a bɛ se k'a to mɔgɔ ye ka taa diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa maa minnu fana bɛ yen ni jɔrɔna b'u la sigana b'u la u b'a fɛ ka faamuyali kɛ ko in na yɔrɔ 2 de b'u bolo Balabugukaw fɛ yen biométrique ale siège ba bɛ yen walima i bɛ taa CTDEC la Korofinakaw fɛ yen yaasa ka se ka baara kɛ kunnafoni ani papiyew dili kɔni na CTDEC la dɔrɔmɛ 1 o sɔgɔlen tɛ sara o la i n'a fɔ yen ɲɛmaa y'a fɔ an ɲɛna cogo min na ani jamana ɲɛmaaw ye laseli kɛ cogo min na ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan carte biométrique fala ye ko bi k'a bɛ se ka taa ni ye jamana caman na dɛ kuma tɛ an dafɛ jamanaw sabula fɛn kelen min bɛ passeport kɔnɔ o de b'ale fana kɔnɔna na donc an k'an jija an k'an ka carte biométrique sɔrɔ yaasa an ka se ka baaraw kɛ ka ɲɛ fala ye walima kibaru don ekɔliden minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la n'a bɛ fɔ o ma ko dɔgɔtɔrɔdenw dɔgɔtɔrɔw kalan an ye minnu ka kuma fɔ o don ko u ko ko tare dɛ ko musaka sarali daminɛna ko min ye kibaruya fɔlen ni sisan cɛ u bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi fala ye n'an bɔra yen min ye kibaruya ye o bɔra an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ ka na kibaruya min b'a yira sa k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen n'o ye Mahamadu Ibrahim n'u b'a wele ko Alifaga ko ale ma gɛlɛya sɔrɔ a baara kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na sabula dɔw y'a yira k'a fɔ ko k'u y'a ba jɛkulu marifatigi dɔw jɛra la k'a ba de bɛ bugɔ baarakaw fɛ yen dɔw fana b'a la ko a bɛ ka ɲini an sɔngo n'a marabolo kɔnɔna na ko sabula bingali dɔ kɛra maa kofɔlen a tun b'o yɔrɔ la n'Ala sɔnna a ma an na sɛgɛsɛgɛli tɔ pɛrɛpɛrɛ latigɛ ka se ka ɲinini kɛ nin ko in na premier ministre kɔrɔ Dr Shogel Kokala Mayiga AES maaw ye bataki min kɛ k'a yira k'a fɔ ko u bɛna wolomasiri tabaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka bamanciya wale ni juguya wale kɛbaaw kɛlɛli kɛ n'o sɛbɛn bɔra janvier kalo tile 21 Nigerkaw ka wolomasiri tabaw n'o ye Modi Salu ye ale ye kibaruya min di Shogel ko nin ko in diyara ale kosɛbɛ sabula min ye wolomasiri taba ma ba 5,000 ye olu ka se ka kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ cɛw ka k'u la min ye sanayɛlɛ sanfɛ minɛnw ka sɔrɔ ka kunnafoni sɔrɔ ka baara kɛ
ko bɛna n'a to dan caman bɛna sigi balo a tiri bamanci wale ni ɲuga wale kɛbaw la k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin Niger wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ma ani wolomasiri taba Mali ni Burkina olu ka minisiriw bɛɛ lajɛlen ma an'u ka dagatigiw bɛɛ lajɛlen k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo ko wa ko min ye jamanakuntigi sabaw ye fana AES kɔnɔna k'a b'olu fana fo janjo k'a b'o fɔ sɔrɔdasiw ye AES sɔrɔdasiw ye k'u ka dɔ fara cɛsiri kan maaw ka hɔrɔnya n'u ka danbe u bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko fo ka taa se seba sɔrɔli ma ko n'Ala sɔnna a ma ko min ye se ko bɛna sɔrɔ farafinna kelenya o hukumu kɔnɔna na ale ni jamana ninnu ka kannabilaw bɛɛ lajɛlen a ko fana ko a bɛ foli ni tani ta ka ɲɛsin jamanadenw ma olu minnu kɛra ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan nin waati laban in na yaasa min ye AES ye a ka se ka se sɔrɔ wa ko min ye wolomasiri tabaw ye k'olu ye AES a kɔkolo o kolo min bɛ yen o wolomasiri tabaw y'o de wa ko jamanadenw k'u cɛsiri hali bi premier ministre kɔrɔ Choguel Kokala Mayiga sɛbɛn fasirila bi janvier kalo tile 25 o tɛ kunu ye sa wa maa min y'a bila ka na o ye Ablaye Kone ale yɛrɛ tun ye Choguel nakakɔrɔ baarakɛla ye Burkinakaw fɛ yen Fala ye an y'a ye k'a fɔ kibaruyaw y'a yira sa k'u ka wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ belebele min n'o y'a to sɔrɔdasiw kɔni ye dangari bamanci wale n'iga wale kɛba caman na u caman k'u bɔnɛ u ni na wulikajɔ in ko janfan caman tun b'a kɔnɔna na min ye kibaruya minnu sɔrɔla sa maa ninnu nana cogo min u ye dangari u la u ka motow n'u ka bololafɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ n'o y'a sɔrɔ waati tɔw la sa u tun bɛ se ka mɔgɔw faga ka taa ni u ka su ye ko zen kuma se ka taa ni su fosi ye wa Fala ye sigana mɔbiliw blendow ale ni marifa jugubaw o de yor'u bolo zen na sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ min na AES sɔrɔdasiw fɛ k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye AES sɔrɔdasiw ye wulikajɔ ni baara u y'a daminɛ sabula bolimafɛnw ni fɛn dɔw yer'u bolo o sigana an'u bɔyɔrɔ ko o jɔrɔna bɛ maaw la moto dɔw fana bɛ minɛn dɔw b'olu la Fala ye o bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛ bi in na AES ɲɛmaaw fɛ Jafara bɛ k'aw fɛ yen Jafara bɛ ale bɛ Tɛnɛnku cercle de fɛ sous-préfecture de don fana maa min b'a kunna nin waati na n'o ye sous-préfet ye o ye Isa Ja ye Isa Ja an b'a wele ko Toma Sangara Isa Ja Fala y'a tun bɛ ne yɛrɛ ka balontan équipe la gardien de don mais bi lieutenant don dɛ donc ale de taara sisan sa a ka baaraw daminɛ bi sɔgɔmada in na yɛrɛ Jafara bɛ kɔnɔna na u sera ka baara daminɛ n'o ye jɛgɛmɔ ye Jafara bɛ ale bɛ Tɛnɛnku mara la min ye Tomasi ye a selen yen a ka sous-préfecture la a ye dugudenw caman ani olu ye ɲɔgɔn ye min ye dugu yɛrɛ kɔnɔna na fana ni maa ma falen caman kumana o kɔfɛ sa dugudenw a y'olu bisimilali daminɛ kelen kelen ka tila ka min ye duguden ɲɛmaaw ye k'olu fana bɛɛ lajɛlen bisimila fɛla ni dabali min b'a la baara min n'a bɛ fɛ ka kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ u ye i b'a dɔn k'a fɔ u ka bato n'o y'u ka kurun jɔyɔrɔ ye a bɛ waati caman bɔ degun tun b'o kan a taara n'u kumana olu bɛ se ka baara daminɛ cogo min sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ min bɛ yen a taara o fana lajɛ kin belebeleba min bɛ ani mairie ka taa se sifinw ka yɔrɔ ma ani dɔgɔtɔrɔso ani misiriba min ye Isa Ja ye a taara nin bɛɛ lajɛlen lajɛ ndulati yɛrɛ o sigira a yɛrɛ tɔgɔla ye yaasa sifinw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na u ye dugawu fana kɛ arajaba kalo in daminɛ na Fala ye ka se ka jamana basigi ni lafiya bɛna na cogo min na Isa ka munumunu salo ma da o ma dɛ sugu kɔnɔnaw ekɔliso minnu bɛ yen a y'olu fana bɛɛ lajɛlen lajɛ ekɔliso 16 o de tun bɛ Jafara bɛ olu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla nin waati na u ye kalan daminɛ sabula ale taali ni sisan cɛ dugudenw y'a faamuya k'a fɔ ko ɲinɛmakɛw kɔ armée bɛ se ka sigi cogo min na ani baaraba minnu bɛ se ka fara sen kan a y'olu baaraw fana kɛ Fala ye min y'a ka tagali sen fɛ duguden caman bɛ yen olu ye faamuya kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma don nataw la u bɛna n'u sen bɔ bamanci wale n'u ka walekɛbaw la kabini san 2012 Jafara bɛ kɔnɔna na Fala ye jɛgɛminɛw tun tɛ se ka kɛ tuguni nka bi Ala barika la cɛsiri ni wulikajɔ hukumu kɔnɔna na jɛgɛmɔ o daminɛna baara maa minnu fana bɛ n'olu ye marifa ta dugu in kɔnɔna na n'olu ye dugudenw ye u n'olu fana bɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛ la yaasa a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min marabolo belebeleba 4 min bɛ yen n'o ye fraction ye olu ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu dɔw si bɛ san 18 na
n'olu kɛlen no ka degun ta ka ɲɛsin maaw ma u bɛna n'a lajɛ min ye u n'olu bɛ se ka kuma cogo min somɔgɔw fɛ yaasa baara ka se ka kɛ sous-préfet n'o o ye Jafara bɛ sous-préfet a ye layidu d'u ma jamana ɲɛmaaw y'ale bila ka na min na n'Ala sɔnna a ma a b'a cɛsiri o la o baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na denmisɛnnin caman bɛ yen bi a bɛ ɲini ka na denmisɛnnin 130 ɲɔgɔn na bɔ minnu kɛlen do ka marifa ta Jafara bɛ marabolo kɔnɔna na kumaɲɔgɔnya bɛ se ka don n'u cɛ cogo min na yaasa u ka se ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na olu fana sigi ka fɔ k'an ka daminɛ maaw bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baara kɛ Jafara bɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na Isa Ja n'o ye lieutenant ye ale ka laɲini ye o ye a n'a ka cɛdenw min ye Jafara bɛ kaw ye u kɔni y'a fɔ fana a bɛ ka mun fɔ n'o bɔra a sira fɛ n'Ala sɔnna a ma o tɛna fɔ ɲɔgɔn jigi kɔ a ma dan o ma i b'a dɔn k'a fɔ bi jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ tigɛ ko min ye jamana kɔnɔna na jiboli sira fɛn fɛn bɛ yen o dingɛw labɔliw u y'o baara fana daminɛ bi Jafara bɛ AGETIP mɔgɔw olu talen don o baaraw la i b'a dɔn k'a fɔ salon ko ji ye tiɲɛniba kɛ ji tɛmɛ sira minnu bɛ yen ani ji kan ka kɛ cogo minnu fɛ sa siraba minnu bɛ yen ka t'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ wa sɔɔni fana min ye Isa Ja ye dɔ bɛna na fara ale ka jala kan parce que Tɛnɛngun o préfet a kan ka o fana jɔyɔrɔ ta ka fara a ka baara tɔw kan donc an bɛ se ka min fɔ nin waati in na fala ye ka kɛ ni nin ye o ye Isa Ja ye baara mun kɛ nin waati laban in na n'o ye sous-préfet Jafara bɛ o la kunbabaw n'a belebelebaw de ye nin ye n'Ala sɔnna a ma fana dugudenw mago bɛ sɛbɛn o sɛbɛn na u kan ka baara fɛn fɛn kɛ a bɛna n'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan bon ne ye denguli dɔ jɛ bi denguli mondial jamanakuntigi ka denguli jamanakuntigi den kun dili n y'o de jɛ bi awɔ ma avion de sɔrɔ awɔ avion ta de tun b'a la ma avion de sɔrɔ le petit frère Jomayi a muso filanan jiginna a denguli tun ye bi de ye den tɔgɔ dara mɔgɔ min na i b'o dɔn e t'o dɔn Kadi Ngom o ye Songoba a tɔgɔ dar'o la maa o maa avion sɔrɔ quoi Air Burkina kun falen don a falen bɔra wagacogo min a falen taara ten cogo la an bɛ dugawu kɛ min ye Kadi Ngom ye Ala k'a balo k'a na k'an ja k'a tɛmɛ a tɔ ma la k'a dayirimɛ nɔgɔya Ala k'a kɛ silamɛ ye nin tɛ denguliba ye sisan sa an bɛna an ka maa welelen na don bi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la mura a y'an dɛsɛ mais an n'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min maaw tulo bɛ kumakan na kɔni ayiwa an n'an démerdé ma bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn ko kura an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na kabi kunu sa n ko bi n'Ala sɔnna a ma min ye
vieille marmite n'i y'ale tɔgɔ fɔ Mali kɔnɔ o tɛ fɔ maa ye tuguni sabula maa caman ye tilelafana du ye maa caman ye daraka du ye maa caman ye sura du ye vieille marmite min ye Umu Traore ye n'a bɛ Traorelakaw ka sigi la ale b'an bolokɔrɔ yan an n'a kan ka masala min kan sa o ye gwadomusow ni gwabaarakɛlaw kan ka taa lajɛ belebeleba min na Burkinakaw fɛ yen o baara conférence de presse o kɛra a n'Ala sɔnna a ma min an yɛrɛ fɛ yan états généraux banna sisan an na kuma nin bɛɛ lajɛlen kan vieille marmite yɛrɛ an n'an da don a la ka mɔgɔw hakili lajigi Umu i n'u la i nana an ka wele jaabi a diyara n ye an b'a fɔ n k'i bisimila a diyara n ye ayiwa hakililajigi don dɛ vieille marmite tɔgɔ yɛrɛ nana cogo di o yɔrɔ kuma tɛ janya o tɛ janya vieille marmite parce que ne ye mɔgɔkɔrɔbaw cɛkɔrɔninw ni musokɔrɔninw ka produit de ye donc o hakilina kɔnɔna la ayiwa n ye n ka diɲɛlatigɛ taga ɲɛ ɲini mara kɔnɔna la ni u b'a fɔ k'an ka identité culturelle donc n seginna ka na o la an bara dumuniw parce que Bamakɔ ye faaba ye donc nga an ka tɛnɛmusow n'an ka mɔmusow tun bɛ planning dɔw dilan saveur spéciale minnu bɛ olu la a nege bɛ kɛ mɔgɔw la donc vieille marmite tɔgɔ in nana ten cogo la n ko ni ne ye dumuni baara kɛ ka a orienter ka taga dumuni kɛcogoyaw kan minnu y'an bara dumuniw ye ni bɛɛ t'o sɔrɔ a cogo la Bamakɔ yan et puis comme ne ni baɲumankɛ mɔgɔw de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka baara vie professionnelle kɔnɔna la a ka d'u ye o wagatiw la tourisiw bɛ na o wagatiw la système des nations unies mɔgɔw minnu ne n'u ye baara kɛ ne y'olu de ciblé wa an bara dumuni de ka d'u ye donc vieille marmite in tɔgɔ nana ten cogo la n ye miiri k'a fɛngɛ n ko bon quoi a tɛ taa musoya kɔ tagaɲɛ a tɛ taa dumuni kɔ donc olu bɛɛ don ni ɲɔgɔn na bon comme anw mɔmuso n'an mɔkɛw ye anw ladilan an ka danbetigiya la autour de dumuni donc o de nana ni tɔgɔ in ye mɔgɔkɔrɔbaw le mot vieille marmite on le dit un adage le dit que dagakɔrɔ de ji sumalen don kosɛbɛ surtout an ka muso timinandi dɔw bɛ yen nɔ surtout Mali identité culturelle b'o la Kayi fanfɛ muso ka ji daga o bɛ wusu ni fɛn dɔw ye a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ koyi ko geni minnu b'a wusu dɔw bɛ na so kɔnɔ o ji suma mini dama kama o bɛ cogo min guwa bɛ ten cogo la tobili bɛ kɛ de ka bɔ k'a di dudenw ma u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sigi ka jɛ ka dumuni kɛ donc nin bɛɛ de vieille marmite in kɔrɔ ye a kɔrɔ kɔnɔ ka dun a tɔgɔ ma di kunfɛ ko la comme ne yɛrɛ ye mɔgɔkɔrɔbaw bolo kɔnɔfɛn ye donc an ka danbetigiya bɛ tɛnku an ka don o don taga cogoyaw la cogo min o de kama tɔgɔ in dira la vieille marmite. ayiwa vieille marmite n'a duma a ye san caman kɛ halisa a bɛ yen o secret ye jumɛn ye. bon ne fɛ secret spécial t'a la dumuni ye fɛn dɔ ye adamaden jɔlan de don donc dumuni baara n'i b'a kɛ ka na ko i nana la ko wari dɔrɔn kama ayiwa wari dɔrɔn kama mɔgɔw bɛ na a daminɛ na u bɛ wari min d'e ma donc i bɛ dɔ sɔrɔ a la nka wari dama tɛ vieille marmite bɛ yen nɔ bi hakili la dɔ b'a san 20 kan officiellement n'an y'a référé acte notarié la sinon o baaraw la san 20 dafalen vieille marmite sigira sen kan o cogo de la donc secret fosi wɛrɛ tɛ yen dumuni baara ye fɛn dɔ ye don o don de don donc an sera ka clientèle minnu fidéliser u dara an na n b'u ka foli ci se u ma yan parce que ni olu tɛ an tɛ kɛ ye donc caman de bɛ na minnu b'a fɔ an ye komi an bɛ studio de kɔnɔ yan sinon mɔgɔ caman kun bɛ se ka a témoigner u ko madame merci e bɛ anw furakɛ de la fidélité dumuni ye fura premier de ye adamaden jɔlan ko la donc ne b'an bara dumuniw fɛn wɛrɛw tɛ ajout c'est à dire bouillon façon wɛrɛw minnu bɛ bɔ kɔ kan ka na o tɛ an yɛrɛ bɛ se k'an yɛrɛ ka bouillon dilan yan n'an ka jɛgɛ toliw ni jɛgɛ jalanw ani datuw ani sumalaw ɲagaminen donc n'an y'u fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ne hakili la an ka muso hakili wayiwayilen camanbaw bɛ bouillon dilan yan sisan
fɛn wɛrɛ foyi tɛ fara kan min bɛ se ka bana bila mɔgɔ la n'an ye fara ɲɔgɔnkanw kɛ hakilinaw ka taga ɲɛ k'a yira k'a fɔ k'aw bɛ se ka jamanadenw ka kɛnɛya to ni dumuni ko la f'an ka gasow kɔnɔ o tɛ restauration sanni feere dɔrɔn ye donc a bɛ adamadenya kɛnɛya sinsin le mieux être ani u b'a wele dɔgɔtɔrɔkan na ko santé publique in o voilà kɛnɛya in o ye koba ye donc secret fosi wɛrɛ tɛ Jɛyi Mamiti bolo an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi nka alhamdulilayi an dahirimɛ ye min ye an bɛ o sɔrɔlen an b'an sen kan san 20 ni kɔ ko kelen kɔnɔna la donc i tɛ se ka tricheli kɛ i ka partenaire fɛ voilà. Ayiwa ɲinan san jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko seko ni dɔnko sanu ni ye seko ni dɔnko fɔ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn bɛ yen adamadenya la a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na dumuni jɔyɔrɔ ka bon nka yanni san in yɛrɛ baara bɛɛ ka jigin sen an y'a ye k'a fɔ aw bɔra ka dɔgɔkun damadɔ dɔgɔkun kelen baara ɲɔgɔnna kɛ a fɔra min ma ko états généraux aw jɔyɔrɔ kɛra mun ye ale kɔnɔna na. O kuma in a diyara n ye kosɛbɛ parce que culture ye yɔrɔ ye a kɔnɔ ka dun tɔgɔ saba de yɔrɔ in na culture artisanat ani tourisme mais comme kuma tɛ o yɔrɔw kan an kana na temps perdu nka artisanw de ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ de y'a kɛ département créera u yɛrɛ tɔgɔ la ka décret ta jamana ɲɛmɔgɔ fɛ pour que ka ministère in a importance kama ka créer mais artisanat tɛ taga culture kɔ culture tɛ taga tourisme kɔ tourisme n'a fɔra dɔrɔn mɔgɔw hakili bɛ taa étranger dɔrɔn de la mais le tourisme interne an yɛrɛ ka kɛcogo don o don habituel ka o valoriser k'a yira kɛnɛma mɔgɔw la nin de ye anw ka danbe ye nin ko kɔnɔna la donc an ka danbetigiya a bɛ dɔn n'i bɔra sisan ni min ye ne sigilen ye sisan o bɛ pense fulamuso la ayiwa ne ye kɔrɔbɔrɔ non ne ye kɔrɔbɔrɔ ni bamanan métis de ye donc o de kama ni bamanan parli ka di n ye ni mɔgɔ min ye tout de suite o b'a fɔ ko ah vous êtes une malienne dɔw bɛ fili olu b'a fɔ ko sénégalaise sinon caman b'a fɔ vous êtes une malienne i bɛ ye i fini don cogo fɛ donc n'i taara yɔrɔ yɔrɔ an ka mɔgɔw taara yɔrɔ yɔrɔ alhamdulilayi bi mali produit pré-transformé lenw a bɛ rayon kan diɲɛ fan bɛɛ parce que maliyɛn n'i taara yɔrɔ yɔrɔ i dumuni kɛ cogo de b'i suit a ka di ye i ka dumuni kɛ o bɛ wele i bɛ dɔn o identité culturelle donc nin bɛɛ bɛ an ka culture de kɔnɔ an ka danbetigiya an kɛcogo an kɛwalew donc an bɛ se k'o feere ɲuman na cogo di donc o yɔrɔ bɛ don tourisme appellation in kɔnɔna la donc mais tourisme daminɛna cogo minnu na a caman tun bɛ kɛ hôteliw de kɔnɔ yan nɔ donc vocabulaire restauration a ka ɲi dumuni bayɛlɛmaw la a san 20 filɛ ne kumakan ma falen j'ai voulu toujours ka ɲɛfɔli kɛ ka walawalali kɛ a ka faamuya que pré-transformation tɛ taga transformation dernier niveau kɔ minnu bɛ tobili kɛ k'a bɔ kunan kɔnɔ k'a di laban na olu de bɛ pré-transformation mɔgɔw ka effort valoriser keto an ka structure dɔw bɛ yen bɛɛ b'a dɔn mali ye jamana ye a dɔnnen don k'a fɔ k'an ka tagaɲɛ baselen don sɛnɛ mɔni ani baganmara kan tubabuw b'a fɔ ko c'est un pays à vocation agro-sylvo-pastorale mais o bɛɛ laban locomotive o ye da la dumuni de ye mali population kɔnɔna la bi mali bɛ taa 23 millions d'habitants dɔ b'o kɔ kan an ka dumuni ko jateminɛ pour que ka mali taga ɲɛ kɔrɔ don par rapport an bɛ wagati min na sisan furancɛ fanga in na u ye hakilina minnu di k'a yira mali ka kɔwulili la dumuni baara aujourd'hui c'est incontournable et l'importance indéniable est connue bɛɛ b'a dɔn nka an bɛna continuer ka adapter ka fara ɲɔgɔnkaw caya cogo min k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye hakilina ɲuman bɛ fɛn fɛn minnu na ka na ka se ka restauration secteur ni ka bɔ wo kɔnɔ a ka don ba la a ka ta politigiw fɛ an ka jamana politigiw fɛ dans
les premières priorités, les priorités de premier ordre. C'est-à-dire jamana taganya ko bi ñene boyro mina a priorité folo. Donc o de kama ambe kan organiser dongo don ambe négociation na dongo don ambe kuma kan kele in kono dongo don a constance la bi mi ni clé mi bolen fleni aywa. Donc ko kanga anga yere ma horo nyani an yere ka identité culturelle kono. Donc identité kono na la et gastronomie, l'art et la culture du culinaire local. Anga dumuni bayelema chogo. Anga dumuni bayelema chogo. Ajoda ka bon kosobe Mali et an barakela ka contribution na ka jamana nyemo deme Mali de mi kono ko fo États-Unis Canada. Et an sera ka fo. Mais ambe la nyini min kele bi anya fo ka do gafe u kono parce que anga représentant tumbe ningo an parce que antara à partir de anga entreprise ou duguma et jamana ya nyini en fait kanga e faranyon kanke no e association yi. Donc anga association dobi gwa musoya ani tagagne ni oye réseau yi na be wele réseau culinaire genre et développement. Donc association yi ka fara association were kan jamana nyemo ya lanyini ani uye texu bo ka gafe u bo kanga barake ni faranyon kanye ka organiser de façon sectorielle et dumuni bayelema kulun konona la ka bo Mali la iba do jamana o dien faranyon kanye. Donc moi créera moi imo chamanta donc aklina nyuma tara jamana indi kono Mali jamana baye CEDEAO créera aklina tara faranyon kana kanga takani sira minu ye Mali jamana baye ay chance sorobi ande unana uye wala li minun ke ay chama familiala et donc aux négociations konona la et CEDEAO ko akololo be min sama anga jamana nyemo président Assimi Goïta ayere nana plateau kan ka nyefoli ke jamana den paye aka famia. Donc olu kera ka teme étape do fait donc bañ manqué ou faut kana se ministre tumbi antugomi bref bon 600 et ambe wakati mi yere kono 600 donc u ya la nyini kanga min kan yo de ke kanga kulun créé no be wele ko fêtière vocabulaire ine o de mais sans faranyon kan mais niveau were la minte association parce que association de be faranyon kan au cadre fêtière non kono no be wele ko fédération o de sigira ama sigi 600 onka dumuni bayelema fédération asigira be 112 bo et en tout cas fédération nationale des métiers de l'industrie de la restauration. Donc comme ala ya ke dumuni bara yene la si jien fambe ay nataka yoro ulan tun se ka miri à des conditions américains de là ka a invité et mission culinaire dola ko tourisme culinaire et visa mi bana c'est ou visa mi ndi président ma visa J1 minu ba Amérique stra kan olu ba nyedon ka anta VIP ka tra ka an la bisimila kanya shiro nyuma ka dama dum kan Amérique duguduru anyo de ke culinaire tobili barai ay ne umuna seyoro la ne kunta do jien kono ka foko mbese ka seno o de kama ntata ni klunge faso mago ba mbela jile na mimi se donc ni fiti se ko ni donc fitini mina be kana na tayi ka apporter o korate ko kelende be se ko ni donc la nina o de kama association chama unana kana fara nyogon kan pour que ka fédération bla 5 ans parce que yani fédération ko kanyene bo anga hotel baw munumbe touristu tumena ambe tu faralendo nyogon kan ame je ka baraki mais dumuni bayelema anana se yoro dola a importance kama donc ni président fin féminana ou ba yoro yi donc la nécessité était là anga jere kuruke de façon sectorielle donc on ça on hôtel na baraki ani hôtelu de tout temps ambe baraki parce que hôtel T a mancha en tout cas malika développement massi au yoro là pour que quand hôtelu que restauration temin kono comme et jamana développer les nounona. Il y a certains hôtels où les restaurations ils traitent avec les restaurants professionnels installés. Bon, en fait, voilà. En fait, gargotu di kacha. Mais hôtel où kumba gérer, c'est parce que il y a tourisme. Tourisme ou manafolon. Mais ambeka nyini malika ke zone d'attraction et par rapport au développement aujourd'hui, mais tourisme hôtellerie dronteo.
donc adaptation in kɔnɔna la diɲɛ ye yɛlɛma ye o de nana ni a bɛ san 5 bɔ bi anw ka fêtière ni a bilara sen kan donc an bɛ o baara la mais ni hôteliw an n'u bɛ se ka taa partenariat la yɔrɔ min n'u mago banna an filɛ nin y'o baara dɔ yɛrɛ de fɛn kan ni physique ko in ɲɛnabɔra donc zone AES kɔnɔ an bɛna menu minnu retenu par rapport minnu bɛna n'u ka talents ye n'an y'o menu retenu an bɛna ɲini hôteliers fɛ u ka menu ninnu don u ka hôtel menu na en priorité pour que an bara dumuniw dun ta ka caya ni dunanw nana u k'a la kodɔn et ça permet an yɛrɛ ka sow kɔnɔ gasow kɔnɔ an k'an yɛrɛ bara dumuniw kɛ min bɛ se ka économie kɔrɔ don sɔ gansan lajɛ sisan jaralakaw lajɛ sɔ tigi kelen ma dɔn mais i b'a dɔn k'a fɔ ko sɔ kilo wari ka ca ni malo ya sɔ kelen moment dɔ bɛ se sɔ kilo bɛ taa fɔ 200 la tile b'an fɛ yan yɔrɔ b'an bolo jeunesse b'an bolo u b'a fɛ ka taga ɲɛ ni an y'an yɛrɛ bara dumuniw kɛ an bɛ fɛn min produit k'o kɛ o bɛ se ka jamana taga ɲɛ soutenu et comme jamana ye sɛnɛkɛdugu ye ni an yɛrɛ ka dumuniw n'an ye olu de bayɛlɛmali kɛ an k'a dun walayi an ka pré-transformatrices a ma se u bɛ degun min kɔnɔ bi bɔli nɔgɔyara donc u bɛ production kɛ a tonnen b'u bolo souvent a feereli yɛrɛ problème ye dɔw ma mais minnu ye chance sɔrɔ ka bɔ o ye infime minorité ye par rapport muso cɛsirilenw denmisɛnnin cɛsirilen minnu bɛ baara la bi o ye aspect kelen an k'an yɛrɛ an bɛ fɛn min produit an ka so an yɛrɛ k'a dun k'an ka taga ɲɛ kɔrɔ don n'a ye et puis mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɛ bɔ an fɛ k'a yira cogo ɲuman na donc minnu installelen don restauration kɔnɔna la don o don minnu fana bɛ an ka dumuniw yira c'est à dire an mago bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la don o don an bɛ organisation de kan ka négocier organisation an kelen se ka taa n'o ye an ka fêtière la donc formation ani bolodon min bɛ se ka k'an ye an ka taga ni o ye o bɛ na n'an ye aw ka babu la sisan n'o ye aw kan ka taa min kɛ Wagadugukaw fɛ yen an ɲɛ b'a la ko AES ka lajɛ don a bɛ tali kɛ dumuniko la a bɛ daminɛ février kalo tile 25 ka taa bila tile 28 na a na kɛ ani FESPACO bɛ bɛna kɛ waati kelen na Wagadugukaw fɛ yen an y'a ye aw ye baro sigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ lajɛ in kan lajɛ in hakilina nana cogo di ani a baara bɛna taa kɛ cogo di Wagadugukaw fɛ yen. ok lajɛ in hakilina nana ni an ka baara ye quotidien de kɔnɔna la baara fɛn o fɛn n'i y'a kanu a b'i nafa donc dumuni bayɛlɛma kɔnɔna la n ye hakilina dɔ sɔrɔ n ko est ce que ni an ye o papiyew dilan ka fɛɛrɛ kɛnɛ sigi fɛɛrɛ kɛnɛ min bɛ an ka dumuni promotion kɛ ka mɔgɔw sensibiliser et puis ka ɲɛmɔgɔw sensibiliser an ka baara in nafa la n'o ye fɛɛrɛ kɛnɛ ye n'an y'a kɛ sous forme de festival avec un produit Mali dumuniw donc Mali dumuniw vecteur ba de don jamana taga ɲɛ la e kɛlen de y'o hakilina ta aw ka tɔn kɔnɔna na ani tɔn tɛ kelen tɔn de bɛ a promotion kɛ hakilina bɛna mɛ tɔn de bɛ a lawaleyali tɔn b'a o ye administratif ye côté administratif a ka dɔn que hakilina tɔn objectif bɛ yen tɔn hakilinaw les différents objectifs il y a objectif 11 min b'a kɔnɔ objectif kelen kelen bɛɛ jamana dɛmɛ ni contribution sira ye o ye k'a yir'u la an bɛ yan an ye partenaires ye anw ye kɛnyɛrɛye ye secteur privé Mali dumuni a bɛ o promotion kɛ Mali dumuni ye jɛrɛkuru administratif ye qui a été créé avec comme entreprise association tɛ entreprise ya ça a créé avec des objectifs précis hakilina taga ɲɛ hakilina précis donc minnu vraiment bɛ don an ka dumuni bayɛlɛmaw de kɔnɔ o promotion ani partenaire fɛn fɛn min bɛ se k'aw soutenir hali minnu bɛ a baarakɛminɛnw dilan olu concernelen don hali minnu bɛ baara kɛ ka énergie renouvelable tile donc o tile bɛ u bɛ minnu capter la ka conserver ka baara kɛ ni o ye pour que ka environnement problème nɔgɔya donc charbon ko ni fɛn o ni bɛɛ de concernelen don donc par filière donc o ye dumuni bayɛlɛmalaw sogo bayɛlɛmalaw b'a la jɛgɛ bayɛlɛmalaw b'a la hali marabatigɛ feerelaw donc c'est des artisans u bɛ structuré don an ka branche kɔnɔ
Donc comme UEMOA a structuré pour le moment o de sariya ye sariya min b'a la ka appliquer hali sisan en fait. Donc anw ka kulu ninnu bɛ hakilina tara ni o sariyaw de ye ani an ka président ye décret minnu ta ni o sariyaw ye. Ne nana ye il faut que fɛrɛ kɛnɛ ka kɛ min bɛ Mali dumuniw ko fɔ. Donc Mali dumuniw n bɛna affiche bɛ yen c'est le produit phare du festival international de la cuisine africaine de Bamako. Donc fikapi akilina nana kada mbolo be bara la dongo don chogomina restaurant kono c'est de la base au sommet. Dien fait est basé au sommet. Donc moi je suis allé dans une démarche de pyramide à chogola be da elen chogomi kata kabo duguma ka ele sanfé. Donc mbe o bara de kono ma ko wera utaka douala. Ola abi akilina da ele ye dongo don. Bon mo kele ko be donte ni ya da ele ni mo wera o fe akilina me fara ɲɔgɔn kan. Donc o jɛrɛ ta ko filanan kɛra festival deuxième édition kɛra troisième édition donc cela a été reporté salon kada lakoni dɔ kan min un sɔrɔ donc ni baarakɛɲɔgɔnw an y'a décidé ka reporter mois de mai la ni mois de mai la a bɛ kɛ ɲinɛ mois de mai la Fijiki nana sɔrɔ an bɛ o hakilina kɔnɔ a y'a sɔrɔ date kun sigilen don déjà donc Fijiki hakilina nana ni o base de ye maa ni jɔn de bɛ Fijiki kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ Fijiki ani festival cadre dɔ bɛ Burkina Faso ko Figo festival o fana ye dumuni baara festival ye festival international de la gastronomie de Ouagadougou ani cadre dɔ bɛ Niamey festival des grillades de Niamey i b'a dɔn olu bɛ se kilishi u ka dibisogo voilà u bɛ se o de la donc hakilina kuma abordera n'a kuma ye par ma consoeur du Burkina et si on pensait mettre quelque chose en place dans le cadre de notre contribution à l'atteinte des objectifs de résultats de l'AES. Donc hakilina nanati bon comme ne balikuyu cɛla fikab fana fikab ye cadre min ye ale ka kɔrɔ ka tɛmɛ cadre tɔw ninnu kan Burkina ta ni fɛngɛ ta Niger ta voilà mais ni jɛ ka baara kɛra o kɔnɔna la bon ne kelen tɛ ne ye Mali zone Mali coordinatrice ye des informations pour l'organisation de la participation de la zone Mali donc doniba don kunna mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ u bɛ fɛ ka ko in organisation ka fɛn fɛn min faamuya a kɔnɔna la donc Mali kɔnɔ yan u bɛ passer ne de fɛ mais à titre de u bɛ passer fɛ à titre de commissaire général du festival international de la cuisine africaine de Bamako donc administrativement an ye lettre kɛ ɲɛmɔgɔw ma ni o hakilinaw de ye et an ka ministre vraiment a ye parrainage accepté c'est lui le parrain du Mali a y'a accepté Mamou Dafé à bras ouverts et vraiment ne hakili sigira parce que cette fois-ci ministre fɛn fɛn nana a bɛɛ baara kɛ mais aujourd'hui tuma dɔw la ministre minnu bɛ na le temps u ka faamuyaliw kɛ du kɔnɔna la parce que an ka département cɛ kelen muso saba de b'a bolo o muso saba in min b'a bolo a muso saba bɛɛ kelen kelen ka girin sinaya culture artisanat ani tourisme bon o du in kelen kelen kɔnɔ o fana ramification o membre b'a kɔnɔ dudenw bɛ yen faamuyali dudenw bɛ yen donc faamuyali gɛlɛyara an bolo san tan duuru laban san mugan laban in na pour que mɔgɔw k'a faamuya mission dun ministre bɛna o ye mission politique de la comme an bɛɛ fana mission politique dɔ de la parce que cette politique c'est quoi jamana taga ɲɛ min n'an bɛ k'a ɲini anw ye contribuable de secteur privé anw bɛ ministre dɛmɛ mission min n'u bilara la u tɛ se ka résultat atteint ni anw acteurs tɛ à la base voilà ni faamuyali nana ka ɲa tuma dɔw la u bɛ temps ta n'u nalen kura don i y'a dɔn ministre dɔ bɛ taa dɔ bɛ na u bɛ temps ta ka faamuyali kɛ mun ye ne yɛrɛ hakili wayi kasi ne content na parce que cette fois-ci ministre min sugandira ka na fɛn fɛn minnu tɛmɛna u nana u dɔn ko n'u seko u bɛ se ka fɛn fɛn min apporter u y'a apporter an b'u fo nin kɛnɛ in kan donc mais anw minnu ye acteurs ye anw b'an nɔ de la n'u fɛn fɛn nana an ka bolo don ni jɛlenya ye mais ni an ye faamuyali ko ɲuman rencontrer joona diɲɛ bɛ vitesse la avec le digital ça permet
et vraiment ensemble de bouger avec un bon changement des rangs et des lignes katakani Mali kayerema horonya yi enfin fait monsieur Kami apporter aujourd'hui en paix interpeller nos questions inkunabi mais aujourd'hui dumuni bara elema c'est reine ou bien roi en tout cas dans les pistes à prendre en priorité pour Mali taganya non abokono donc sinemso sabayin ambe barake ni akli de so e balikuya yi ajara ya majayi kamali mbla nyefe maliko kama na yambulu ti nyoma sinemso sabayin département d'ordre c'est transversal sinemso sabayin na ye bara noya mamun da febolo parce que an yere dodo elle était fonctionnaire secteur privé mogodo et anga du kono mogodo donc o yoro kono nala ikera kimse kula chugo be muso bakoro saba ojeli manogon duti ayambe fay mais ambe an di kanka akli soro faranyon kan ka barake ni oyi alina mandayi donc kante ke di nyoma pour ka tout sauver aywa wakati utaka ina sisa abina fo awe nyebla baraka ka nyefolu ke moko yi ni mamba fe ka tasa ibaka chukudi ni efere ni etubulike la justement donc faut que di kaneva bambulu anti konunu tike ni dalakma ye a désordre kacha parce que on be relevé et anga fetière bado be no mi be on ni et féministère che no e côté artisanat yi o e fetière kelinde no e APCMI l'assemblée permanente des chambres de métiers voilà ne rebal make donc ko organiser no ka suite ibado Mali la taxi bébé akanya la wala le problème Allah wala yali de kera problème donc quel est problème yi donc bamagachi achara kono famia balia kono nala tuma dola do ba fo petu ni do kasoro amba famia balia dorondi donc mais abambla retard là dès que ni familiali nana jona ça nous permet de bouger et d'avancer donc on va élever au fêtière là fêtière obe mulani nimpi texte mimbe en vigueur angatakani au sirawi nantarani au sirawi artisanat konona classifié lendo en 8 branches shegi donc branche folo on ga barabena do de konona la no be agroalimentaire alimentation et restauration kofo on bo de konona la donc ateko on ga e fetière drone e fetière kili o konala o fetière wara ubi no lutunta kalama ni wala li tagara ni chugola o fetière fona bese ka bo u bese mina anga fara nyon kan anga jen anga taka vraiment Mali korota ni barala ambo je ka bara de nyini fara nyon kan mi ngela mais aujourd'hui wajibi do ama am takleni oyi donc par rapport à fora kanga kulun organiser chugomi anga objectif minu na anga fédération parce que fédération jamana ya maria fédération flattée ni objectif kele otelo ka fédération be oluka objectif de ba kono mais aujourd'hui yelema bolola aujourd'hui oluka objectif te en protéger à temps porter kata yoroshi ode nanani fédération clalouye tourisme konona la aujourd'hui avec comme parti politique ko kuma chogomi Mali konona la parti politique joli kuma aujourd'hui a chama ba de be non mais avec la ligne kele anga Mali katanye donc au Europe il faut que mo ko famia donc au Europe kele ni aw yo famia ministre ni minombena ou betara tumado la donc dongo do kana kuma mo klokoro nimbe sakunflania ma jepe bora Mali ka foka sakunflania ma mais jo ay jondegu ay Mali muso degu aywa ni beta o nyogona de do ambe fra nyogon kanke ika question tu nira doni a jabi krefe parce que ikoko mo obe c'est ka do ala chugodi donc ambe na réunion dès lundi américain que voilà donc quand nyemo contacter donc ils vont nous envoyer ou ka représentant pour le cas de commission nationale d'organisation kono la portée est grande mo kele barate donc o yoro kama et anu be barake gafe minum bambolo déjà ambe au soumet ou beka famia parce que nous kelingele be porte voyer pour que ka siblu atteint donc pour la participation Mali kanka sélection que candidat tana minu beta Mali représenté donc aux sélections do obeteme sira ou de fait donc ni kaneva ou condition
condition B, mo te wuli kata yere ka soro imata taina. Donc au temps, mo kelen barate o, il faut que voilà. Donc comme c'est identité culturelle, ambe na gafe de ke ka bewele tous à ce rendez-vous, ka bewele ka faranka anga barake pour que rendez-vous in ka la ben kanya, malika boya avec une forte délégation et une délégation très bien sélectionnée, même c'est kata mali korota. C'est un défi à relever. Les premières éditions sont toujours un peu difficiles, mais c'est un défi à relever cette participation malienne à cette première édition de la gastronomie AES. Donc, Niger be tanta. Obi saba de beta compétition ke Ouagadougou, mais dumuni be accompagné avec une identité culturelle. Par exemple, namita dumuni nglan rola fini minun kankadou. Donc, et comme le programme a prévu la cohésion sociale avec la plaisanterie apparentée, nous en fait sinanguya, cousinage. Donc, et pebadon, koroboro ils sont as tobila et kelenye. En plus de cela, donc sinanguya ni fait oluni et fait et anga flow oluni mosiu. Ou se kata sinenguya rivaliser chokomi anga dogono oni ye guronchi uni Niger et fait Touaregu, c'est-à-dire c'est une cohésion de nyona ni fombe organiser chokomi, il y aura des manifestations culturelles. Donc anga tagabulo no be Mali identité culturelle yira anga finiti ubola minu be bara la sunikle ka Mali finu et fait promotion que c'est des occasions kata oira keren ne ala amba laje am se ka se fama o mabu aklito yoro la anga organisation ou se ka contribuer chokomi ka stand acquisition facilité anga pré-transformatrice et ani anga transformateur en général parce que pré-transformation bara chamankero la mais restauration segena et soflani wuliya la tunta tagarodon parce que le vocabulaire restauration a classé les hôteliers hôtellerie tourisme qu'à côté là. Donc au tourisme côté là, aujourd'hui, l'industrie culturelle de la restauration est reconnue comme un secteur du tourisme de développement à part entière. Mais Ibe Malidon, les gens ont des difficultés à s'adapter qu'aux orientations là, mais profiter qu'au Fana Baraka, on négocie toujours avec tous nos partenaires de cette ouverture. Oui. De cette ouverture, Mali blagné fanga folo e abuna na taninge ay sito la yera foto na pour ga seka dementa ga do jamana numa mais aw mo sababu numbe naw e coordinatrice pe la aw yera ba laben jogodi. OK. Anye conférence de presse que Jumadou. Jumadou, c'était pour que Kamoro la donia Fijik Bay. Kouladonia Fijiki Emouye, Festival international de la gastronomie et de l'identité culturelle et des États de l'AES. Donc AES et Jamanao Franyon kan Kourado, parce que on devait se Jamanao Korodo. Donc 600 et à ligne de conduite générale. Donc la déclaration liminaire a donné comment nous comptons organiser ces standards pour nos 3 pays. En bébé na barake ni au document yi. Donc anye presse wele au ka mo yere kumbe pour que ka kuna foni jense anye dossier de presse ke ka douma. Donc comment en bena organiser et puis c'est pour quel objectif. Donc au lou fora donc am se ka jamana ni dumuni ko baraye en associant nos identités culinaires de tous les secteurs de la culture malienne et de l'artisanat. Donc c'est un truc qui rassemble. Chienwara avec mais abe transité. Voilà, aujourd'hui la première édition là, ça se fera à Ouagadougou et on le fera en marge du FESPACO. Parce que tout ce beau monde du FESPACO là, c'est pour bénéficier aussi de leur présence, pour accompagner, pour connaître ce beau projet, donc qui je peux considérer comme
incubateur pour les pays de l'AES parce que rien ne va sans la nourriture. Donc, i ka nali ye an ka kɛnɛ ka ka na ni ɲɛfɔli ninnu kɛ olu diyara an ye kosɛbɛ an ye faamuyaliba sɔrɔ nin ko ninnu na yalama ni kɛrɛfɛla la aw yɛrɛ bɛna taa ni aw bɛna taa ka an jɔyɔrɔ fa cogo di kɛnɛ kan ye justement o baara de dayɛlɛlen filɛ nin ye tan a bɛ dugawu kɛ ne ye coordination na ani voilà ani Mali acteur bɛɛ lajɛlen minnu bɛ se k'an dɛmɛ de loin ou de près an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka nin labɛn ɲɔgɔn fɛ kunfɛ ko tɛ Mali bɛ taga toujours kɔfɛla la à des compétitions comme ça Mali ni jɔnjɔn bɛ sigi ni Ala sɔnna a ma an ka laɲini ye an bɛna labɛn techniquement ni chefu ka association ye an b'a labɛn association restauration association caman wɛrɛ bɛ yen fɛn fɛn min bɛ se ka fɛn dɔ apporter Mali ko la n'an bɛ se ka organiser ɲɔgɔn fɛ donc pour que Mali délégation fana n'a liste bɛ ta kunfɛ baara tɛ koyi k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ wuli ten ka taa ka fɛn donc a bɛɛ bɛ censurer ɲɔgɔn fɛ baara lajɛ ka baara kɔnɔna la pour sortir une liste de la délégation et avec les 10 qu'on va sélectionner là an bɛna baara de boloda an mago bɛna s'aw ma tuguni parce que o concours préliminaire minnu bɛ kɛ Mali la yan nɔ an bɛna o concours boloda minnu bɛ sélectionner olu cadre kɔnɔna la olu de bɛ taga ni Mali ninnu a bɛ n'a fɔ a ko in ka teli dɛ parce que wagati sera a ka teli wagati sera wagati sera parce que c'est le 25 et nous sommes déjà le 26 non c'est un mois c'est trop peu parce que ni on me déplacer on me taga au moins 5 jours à l'avance Ouagadougou mais avant ça le travail technique à faire là bon comme sous ko mɔgɔ la i dɔn ko la parce que an ka festival cadre ninnu an degelen don ni fɛnw ninnu na support bɛ yen mais n'an ye mɔgɔw wele ka na fara an kan adaptation minnu kan ka kɛ ka mise à jour kɛ ça va très vite mais est-ce que aw yɛrɛ dama bɛ se ka sigi ka bɛn n'a ye k'a fɔ ko bon ko bɛɛ bɛnna n'a ye an ka ni mɔgɔ tan ta ka taa Mali représenter est-ce que a bɛ se k'o bɛnkan sɔrɔ non bɛnkan tɛ sɔrɔ bɛnkan bɛ sɔrɔ ni acteurs yɛrɛ de ye minnu bɛ na n bɛ k'o de fɔ o u présenter c'est à dire tɔn minnu b'a kɔnɔ sisan olu k'a fɔ ko bon ko ɲinan komi nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali bɛ karisa ni karisa ta aw bɛɛ ka bɛn ka sɔn ka fɔ non c'est facile voilà parce que baara ye min ye c'est le management quand tu réussis une entreprise à la base il bɛ fɛn bɛɛ réussir parce que dans ton entreprise il faut le schéma de respect de réalisation des produits tu es là non o tɛ schéma suya donc moi je suis une qualiticienne je suis dans la démarche qualité et c'est ce qui fait que je sois à la base à l'entreprise ou pas donc le circuit le respect des procédures Codedo donc le support les supports que nous avons c'est des supports animés nous mena sigi ka baara kɛ an bɛ baara kɛ nos supports de ye c'est la démarche qualité qui soutient cette démarche dalakuma tɛ kunfɛ ko tɛ donc les sélections le palmarès va être donné à tous les candidats ils sauront jusqu'à la grille de sélection comment ils doivent se comporter qu'est-ce qui est interdit il y aura un règlement intérieur du concours mais il se ka talent sɔrɔ carré kɔnɔ kinitobila in dɔ yɛrɛ la qui va venir se présenter au concours mais a bɛ tɛmɛ e ye min fɔ nin ye donfini kɛcogo yɔrɔ dilanni yɔrɔ fɛnni ani ka taa jamaba la fana a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn il y a beaucoup d'activités au programme a tɛna temps sɔrɔ ka anw ka mɔgɔw labɛn ka taa nin na koyi programme si nin bɛna kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu degelen don a la u jɔlen don nin baara n bɛ précision dɔ di fana an tun m'o di parce que concours in dayɛlɛlen don dans une fourchette d'âge an b'an ka sifinnakaw de ciblelen et on encourage surtout la candidature des jeunes garçons et c'est entre 18 ans et 35 ans donc il y a une fourchette d'âge donc parce que e yɛrɛ b'a kalama dumuni ko jɔda ka bon fɛn bɛɛ la an ka denmisɛnninw ka furusa ni fɛnw ka ca sisan ni cɛman y'a apprend musoman y'a apprend donc o bɛɛ bɛ se ka furu soutenir ma chérie e bɛ fɛ ne ka mun dilan i ye bi laisse aujourd'hui o bɛɛ bɛ o tɛ adaptation ya mais est ce que o y'an ka danbe kɔnɔna ye cɛ tɛ to gabugu kɔnɔ ka tobi a ka gɛlɛn dɛ a kuma ka ca dɛ mais an bɛ adapter avec les adaptations an ye dɔ kɛ baabu la mais an b'a dɔn k'a fɔ yan'aw ka taa an na ɲɔgɔn sɔrɔ parce que barosigi wɛrɛ na kɛ nin kɔfɛ mɔgɔ minnu taara a n'aw tagatɔ ani ni laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabatira yan'aw ka bɔ yen aw bɛ taa cogo min n'Ala sɔnna ma fana n'aw taara fana n'a banna fana an na kɔma segin fana baabu fana sigi sen kan bɛ se ka faamuya cogo min na i kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ kuma kuncɛ kuma min bɛ ne fɛ je crois que an ye caman fɔ
on est nyamgo ka donc kambia on va exister donc on est acteur de politique de développement oui on organise les ndo quand on organiser en fêtière on organiser donc et fédération nationale des métiers de l'industrie de la restauration y fêtière demseni ningo demseni ça fait 112 de ke ambia donc quand en la codonia obeke ni jamana nyamgo yi en tege tandulé mine ka anga objectif famille ke on yi korodon bagade jamana taganyela donc mais anga domaine kononala aka organisé par secteur o demandera en fait ambe o barao kanga kele donc beka famille ambe be faso bara de la bi anga mali bla au devant ambe o bara de la donc et mimbe minton mimbe semina o kana nayi angu fara nyon kan ben konona la o de be cohésion sociale est soutenue kanga yere ma horonya soutenu anga ambara fendo bala surtout ambara dumunu anga ambara dumunu ke anga ambara dumunu produit an yere ka produit ya an yere ka consommer et ola vraiment n'entretien fond ani mo wéré menu be sikila na yi offert découvrir Mali Djouka Mali fengeo dono la invitation fond be ka sérieux la ayna il y a le Djouka malien ici aujourd'hui partout dans le monde Mali dumunu betara parce que malien tagara partout c'est un secteur vraiment anafaka bon jamana takanyela mais en magobe en bolo tandilindo nyamgo ka antikemne ka donc kambea suni clé on est soldat on est militaire arme ko tambolo on ga arme mi am se ka kecho ni ke wale nyuma mi apporter jamana tagagne konona la ka korodo donc il faut que mo ka organiser ou te continuer désordre konona la c'est pourquoi on ga fédération ingolora donc objectif tout est clair dona nata ambi occasion soro kana ulu wala donc rendez-vous et à Ouaga du 25 au 28 février 2025 pour physique et je suis sûr que le Mali reviendra avec beaucoup de prix. Ou à tetra au code au actrice à la base au nyonte. Donc aina nga fara nyonka angata. Il faut qu'il wala mando. Nana kala nga kena nyina ma be ajara ko sebe. Ayre fen chama famille la gatme conférence rep kena ka sabula anya do sangoja on tala. On shit mana. Oh nan dono nan deundo ku chesiru ku jija parce que ba u sena yoro mina fana ka sega u sena yoro la ka sega ni jonjo en jamana be sega kuna wolo soro tugomi ciaro tulonga do nga sebe fana ba kerefe ambi foki wala mando ka fo bela jele na minye umutrawre na be trawla ka ka sigila vie marmiti sigiba na hagli soro la mami fe gwaduma aleni gwat tuwa tobli duma anga jamana kono ya vie marmiti do abe amdalay asila nyeshilo no jeka optigma tongo do tobili duma meke wa mi dumuni bolo fara chama mi von fana bala peut-être que do lana anda do mi von ko la bolo fana nyefo mo ko fala keta ale abla bolo la sanfa ni ke bajalo aka ambe sinini ala sonama anga nyuan deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kele naye kuna foni soro bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamo kan ay nega juru ci deme sola nega juru strafe wote saramin na bi shekin foni fu dani kele mugan walma bi shekin foni fu dani kele mugane fla walma bi kono doni shekin tani wolofla bi sabani woro